bɛn ani kelenya o don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye mai kalo tile 16 ye o ɲɛnamayara Bamakɔ o kɛnɛ o sigira tɔn min fɛ o de ye ONG du Vivre Ensemble ye o ɲama Sala Mayiga an k'ale lamɛn. Bi est 16 mai, journée internationale du Vivre Ensemble en paix. Donc on va célébrer chaque année depuis 4 ans à Tombouctou. Mais Ninata encore en doke Tombouctou, en doke Bamako, ka doke Dougourela, ni Ségou, Sikasso, Mopti Gao et ani Tombouctou. Donc bi activité ni encore une organisation bala dongodo. C'est pour cela encore on va célébrer bi Kaira Bema Kafo ambika munyini ode nyogonsi na société malien beka sigi nyogon fe beki tige di nyogoma pour que lafia kasega sigi anga jamana ale reka kulumi no to ko Vivre Ensemble obe kene belebele sigi Tombouctou ni a 108 ni ben ani kelenya obe nyalamaya au festival au keneka Kadija Sidibe n'ale ye cinéma ambulant o ɲama ye ale b'a hakilinata di ka ɲɛsin ni kɛnɛ in ma ani festival min yɛrɛ bɛ kɛ Tombouctou an k'a lamɛn. An bɛ don min ko bi an y'anw malidenw an mago bɛ bɛn ni kelenya la walasa basigi bɛ se ka na an ka Mali kɔnɔ an bɛ ka kuma min fɔ n'o yɛrɛ an ka festival ni festival fɔ i ye bɛn ni kelenya o de kuma fɔ i ye kuma falen i y'o de kuma fɔ donc n'i ye a fɔ ko vivre ensemble i ko bɛn ani kelenya an mago b'o de la ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ k'an bɛn kelen ma. Ni kɛnɛ in kɔni ale bɛ ka sigi sen kan wagati la mun kɔni ye lajɛrɛ belebele minnu tun bɛ senna Mali la kɔsɛbɛ n'an ko ma ko dialogue intermalien o bannen kɔ o de la sa Salahadine Touré n'ale kɔni ye wasaden bolo o maa dɔ ye ale bolo nin kɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ni lajɛrɛ belebele in ka laɲiniw kɛra mun ye ka se ka olu kɔni ka u lasɔrɔ. Bɛn waati sera faut que Maliens ka bɛn parce que franchement n'an ma bɛn foyi tɛ ka ɲɛnabɔ mais kɔrɔfɛmɔgɔ ni telebi mɔgɔ bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bɔ de la bi. Bi mai kalo tile 16 o de ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa bɛn ani kelenya o ka se ka sabati o de ɲɛnamalen filɛ nin ye Bamakɔ yan nka an ma dan Bamakɔ dɔrɔn ma mun ye Tombouctou Sikasso fo ka taa bila Ségou la maaw sigira u kumana ɲɔgɔn fɛ o laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye halisa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'a bɛ san 10 ani kɔ bi o ka se ka kuncɛ ni jumɛn ye ni sigikafɔ ye i n'a fɔ Mali yɛrɛ o bɔra sigikafɔ belebele kɔnɔ kɔsɔn in na n'an k'olu ma ko dialogue intermalien ni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ sababu ye mun ye Mali ye ale ka se ka basigi halisa bɛn ani kelenya o ka se ka na Mohamed Danyoko Viva Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.